Ameriki masayaso Maison Blanche y'a sɛbɛntiya ko nin kɛra paɲa belebeleba de ye tile kelen kɔnɔ min bɛna bila Ameriki jamana tariku la. Ni jamajɛ yafa ye min dɔ ɲɛsina jamanatigi yɛrɛ denkɛ Hunter ma, ni ale tun jalakilen don ka sabu kɛ k'a ye jamana ka sariya sen dɔw sɔsɔ ni maramafɛn yelen y'a bolo ka sɔrɔ a ma yamariya ani ka fara gafe kuntan dɔw kan. Ameriki jamanatigi Biden kelen don ka gɛrɛntɛ sigi kulu dɔw kan minnu ka baara bɛnnen don lafasali ma walasa ni yafa in ka se ka lawaleya ka taa mɔgɔ camanw ma a ka jamana fanga kɔnɔ ka kɔn Ameriki jamanatigi kura sugandile Donald Trump ale ka fanga tali ye min kan ka kɛ janvier kalo natɔ. A ye hakili jagabɔ wale dɔw wɛrɛ sigi sen kan min bɛna kɛ fɛnɛ yafa dayɛlɛli ye ka taa mɔgɔw ma minnu ni olu bilalen don sɛgɛsɛgɛli bolo kan. N'o kɛra jamanatigi kɔrɔ min sugandira ko kura ka kɛ jamanatigi kura ye nɔvanburu kalo tile 5 kalata la Donald Trump ale ka waati kɔrɔ tɛmɛlenw na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalata min kɛra san 2020 o waati la. Ko yɛlɛmaw bɛna sɔn ka don ni hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen taabolo la Trump mana segin ka fanga ta janvier kalo la. Yafa kɛra ni mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma bi alamisa minnu ni olu tun tɔgɔ yera taabolo fitininw na ka se karogɛlɛya wale dɔw ma i n'a fɔ jamana ka sariya sen dɔw sɔsɔli fɔɔ ka taa se kiribifɛnw olu yeli la a dɔw bolo n'o kɛra sababu ye ka yɛlɛma tun don u ka ɲɛnamaya yɛrɛ taabolo la. Nin kɛra Ameriki jamana ka masayaso Maison Blanche ka surunadonnikɛlaw ka laseli ye ko sɔn bɛna kɛ ni yafa ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Maa caman wɛrɛw fɛnɛ ye u cɛda ni ka hakilijagabɔ kɛ ka ɲini jamanatigi Biden fɛ ko maa minnu ni olu bilalen don foroba kirikow kun kan ni olu ka kan ka faga ko ka hakilijagabɔ kɛ olu fɛnɛ ka koɲɛw la yafa ka se ka kɛ a dɔw